Ame tene la bi Desambre kalo kile mugan ani seegin an balimaw aw bisimila malɛkiti don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye ka fɔ Desambre kalo kile mugan ani naani kɔnɔna la fɛn min y'an ka finitigiw ye u ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga 10 na Mondoro yan fan fɛ an ye kibaruya minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira ka fɔ alamisa don n'o kɛra ni Desambre kalo kile mugan ani naani ye binganikɛla dɔw de kɔni bina an ka finitigiw kan Mondoro ale ni Dinaguru ni ɲɔgɔn cɛ bingani wale in kɛra kuma min na ko ye nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛni kɔfɛ ni sanga 30 ye wa ko fɛn min y'an ka finitigiw dɛmɛ k'u yɛrɛ bɔ nin na sa o kɛra aviation mɔgɔw ye olu de kɔni ye dɛmɛ don duguma mɔgɔw ma n'o sababu la yira la an ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga 10 ɲɔgɔnna la ko wa ala barika la an ka mɔgɔw fan fɛ sa fintigi si ne ma to nin ko in na hali bi an ka finitigiw ka layalaya kɔnɔna la yirala ka fɔ kunu Desambre kalo kile mugan ani 7 fɛn min y'an ka finitigiw ye olu ni barika ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la nin wale in kɛra dugu min na ko bɛ Honbori mara de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la taara dɔgɔkun sugu kɔnɔna la barika ni mɔgɔw n'olu ka sɛgɛsɛgɛli mansin dɔ n'o bɛ wele ko drone sa o de y'a yira k'a fɔ marifatigi dɔw kɔni bɛ nin sugu in kɔnɔna la walasa ka se ka to ko in sɛgɛsɛgɛ fɛn min ye barika ni mɔgɔw ye u ye wele bila an ka finitigiw ma n'u n'olu farala ɲɔgɔn kan ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen in na u selen nin yɔrɔ in na k'u ni jatigɛ wale tabagaw kun karila ɲɔgɔn na nka ala n'an ka finitigiw ka dija sababu ani barika ni mɔgɔw a yirala k'a fɔ fɛn min ye jatigɛ wale tabaga 5 ye u kɔni sera k'olu minɛ ka sɔrɔ basi m'u sɔrɔ ko wa essence bidɔnw telefɔniw ani moto caman u kɔni minɛna ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu bolo an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ko fɛn min y'an ka finitigiw ye u ni barika ni mɔgɔw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo halisa ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ jatigɛ wale tabaga wɛrɛ min kɔni mana kɛ dugu in kɔnɔna la ni ka se k'o minɛ halisa an ka finitigiw ka baara kɔnɔna la a yirala ka fɔ kunu Desambre kalo kile mugan ani 7 u y'u bolo da bagasuyanda dɔw kan Koro mara la an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunu k'a don Desambre kalo kile mugan ani 7 fɛn min ye jatigɛ wale tabaga dɔw ye olu kɔni taara bi Koro dugu dɔ kan bingani wale in kɛra sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati Kerekara dugu la ko wa binganikɛla ni marifa kun b'olu bolo u kɔni donnen dugu in na u ye mɔgɔw bagabaga ni marifa ye ka sɔrɔ ka baganw suɲɛ ni ka boli n'o ye an ka finitigiw ladɔnniyalen nin wale in na k'u kɔni bolila bagasuyɛla ninnu kɔ ni siga kelen don a la k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye jatigɛ wale tabagaw de ye ni ka t'u kunbɛn fo Burkina frontière la u selen frontière la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ogodoru dugu la k'u ni jatigɛ wale tabagaw kun karila ɲɔgɔn na yen nɔ n'o banna an ka finitigiw ka sebaya la o kama a yirala k'a fɔ fɛn min ye jatigɛ wale tabaga 2 ye olu ni tora nin ko in na ala barika la ko mɔgɔ si ne ma to ala an ka finitigiw ka fan fɛ wa mɔgɔ fana ma bana fɛn min ye bagan ninnu ye ani minɛn caman u kɔni sera k'olu minɛ ni ka segin n'olu ye kunnafoni kuncɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunu Desambre kalo kile mugan ani 7 Mali kɔnɔ yan nɔ fɛn min ye mɔgɔ 217 ye olu kɛnɛyara ka bɔ coronavirus bana la i n'a fɔ an b'a fɔ an ɲɛna cogo min na sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama a bɛ sɛbɛn dɔ bila don o don o hukumu kɔnɔna la a ka kunu Desambre kalo kile mugan ani 7 sɛbɛn y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 55 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 217 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 4 olu ni tora bana in na kunu bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 55 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti ale ni Bamako ma k'a ta bana donni n'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunna Desambre kalo kile mugan ani 7 k'a yira mɔgɔ minnu na u bɛnnen don mɔgɔ 6,629 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 253 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 4,421 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na o kama kumakan laban na kɛnɛya baarakɛlaw y'a yira sa k'a fɔ yɛrɛ janto ani saniya walew matarafali k'an k'an jija u fɛ halisa sabula ko n'o de ye an bɛ se ka kisi coronavirus bana ma an balimaw aw tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye bi o de kun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min y'an ka finitigiw ye ala k'u lakanda sebaya ala k'o d'u ma halisa aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma